a faamuyara u ka nin ta k'a kɛ u ka dugawu kɛ n ka cɛkɔrɔba ye a bɛ kɛ tɛnɛndonya de fɛ tɛnɛn sɔgɔmada fɛ a tɛ kɛ diɲɛ don si ni tɛnɛn tɛ faamuyara baara ko don garisɛgɛ ko fan o fan n'i y'a ka waati i ka se ka waati dɔ ka fisa i ma quoi san kɔnɔ a bɛɛ kana kɛ bi ma fisa ye i yɛrɛ ka waati duman dɔw la kali mɔgɔw ye a faamuyara u ka nin ta n b'a di ni Alahu Taala ye u k'a ta ni sɛbɛ tɛnɛndonya sɔgɔmada fɛ i bɛ muru ɲini ka ta i yɛrɛ bɛ taa kungo kɔnɔ de i bɛ taa kungo kɔnɔ i bɛ taa yani mande sunsun i bɛ taa mande sunsun ɲini n'i sera a ma i bɛ muru da kilisi mɔgɔw ka kilisi lamɛn quoi tu bisimila tu bisimila tu bisimila ne garisɛgɛ kunba ne garisɛgɛ daba ne garisɛgɛ bɛ sanfɛ a ka jigin ka komi sanjikisɛ ni ne garisɛgɛ bɛ dugu jukɔrɔ a ka fɛrɛni ka komi binkisɛ ne ko ala ne ko akira wallahi kilisi bɛɛ de ye ne tu bisimila ne garisɛgɛ kunba ne garisɛgɛ daba ni ne garisɛgɛ bɛ sanfɛ a ka fɛrɛni ka komi binkisɛ a ka jigin ka komi sanjikisɛ n'a bɛ dugu ma a ka fɛrɛni ka komi binkisɛ ne ko ala ne ko akira ni ne don i bɛ nin sɛbɛn i bɛ nin kalan muru da la k'a bɔ masha Allah ni an yɛrɛ balimamuso ye Zuleka Dambele alhamdulillah ala y'an ɲɔgɔn latigɛ bi Zuleka a kɛra kuma ye dɔɔnin nka i k'a faamu an bɔra village la kunun n hakili la n y'o fɔ sisan bɛɛ ɲɛna n tun tɛ so i y'a faamuya ala k'an bɛn sababa ma n b'i fo fo faransi wallahi n b'i ka denbaya bɛɛ fo ala ka sabati ɲuman d'an ni bɛɛ lajɛlen ma a faamuyara tu bisimila ne garisɛgɛ kunba ne garisɛgɛ daba ne garisɛgɛ bɛ sanfɛ a ka jigin ne ka komi sanjikisɛ ne garisɛgɛ bɛ dugu jukɔrɔ a ka fɛrɛ ne ka komi binkisɛ ne ko ala ne ko akira i bɛ nin kilisi k'a la ka kuru 7 tigɛ ka sɔrɔ ka taa don daga kɔnɔ k'a tobi i b'a don daga kɔnɔ de k'a tobi n'i y'a tobi o tɛnɛn kelen i b'i ko a la i bɛ tile 7 koli k'a la a faamuyara nin y'a kɛcogo ye inshallah a faamuyara ɲaga bɔn yɔrɔ ko t'a la dɔw b'a fɔ ko ka taa ɲaga bɔ min mɛ min fɔ mɔgɔw ye a kana taa fura ɲaga bɔn mɔgɔw ɲɛ sira la mɔgɔ b'a fɛ ala ka hɛrɛ k'i ye i hɛrɛ ɲinitɔ ala fɛ kana maa si tɔɲɔ tɔɲɔni ka jugu adamaden ma ni fɛn bɛɛ ye i mana sɔn i ka dawula ye i mana sɔn i ka fanga ye n'i sɔn i ka wari ye nka n'i ɲɛsina tɔɲɔni ma tuma o tuma wallahi i bɛna jɔ i ka fanga la i bɛna dɔn ja fanga tɛ foyi ye tɔɲɔni hakɛ kɔrɔ o la ka taa mɔgɔw ka sira fani fura ɲaga ye ayi ne kan t'o ye dɛ walima ka taa daga yɛrɛ sigi mɔgɔw ɲɛ ko ka ko ka daga bila sira la a ye nin bɔ dɔnniya kɔnɔ maa si kana sɔn k'a kɛ ala bɛ adamaden bɛɛ mako ɲɛ ka sɔrɔ a ma kɛ tan ala dun k'an kisi n'i taara daga ɲaman bila mɔgɔ ɲɛ sira la jurumi min b'a la ni dɔ tɛmɛtɔ y'i danga ala taala bi a ka danga minɛ i ma malayinu salasa min fɔra danga yɔrɔ 3 min fɔra dɔnnibaw fɛ o sirakana b'a la maaw bɛ tɛmɛ yɔrɔ yɔrɔ fɛ ka binataga kɛ walima ka sunɛ kɛ walima ka ɲaman kɛ i bɛ danga sɔrɔ maa i dangaw maa mi danga ala taala bi danga ala k'an bɛn sababa ma a faamuyara balimakɛ ko cogo di mande sunsun k'aw yala ale bɛ se k'a san sugu la ni dɛsɛra i b'a san sugu la sinon laɲini t'o ye laɲini yɛrɛ ye a ka taa kari yɛrɛ de c'est fura ninnu an bɛ déplacer an m'a fɔ nin k'an bɔra village la kunun an bɛ déplacer kama de parce que caman b'an wele ten de ka se an bɛ duguba kɔnɔ dɔw yɛrɛ ye ne wele k'ale b'a Abidjan est ce que k'ale bɛ se ka kɛ parce que k'ale bɛ duguba kɔnɔ ko ne y'a f'i ye ne bɛ burusi kɔnɔ ko ne bɛ Bamakɔ de ala k'an bɛn sababa ma donc i bɛ déplacer n'i bɛ déplacer a kama hali ka taa su kelen si ka village la a kama n'i yɛrɛ tɛ se a video tigɛ i k'a di ka village la mɔgɔw ma i k'a di ka village la mɔgɔw ma olu ka i dɔgɔkɛ dɔ walima i balima dɔ k'a dilan i ye k'a ci ma o de cɛ ka ɲi voilà mais ni dɛsɛr'o bɛɛ la sa i b'a san sugu la voilà nka dalilu kɛcogo ɲuman ye min ye o ye k'a k'a kɛcogo la o de b'a to i bɛ se ka hakilisigi sɔrɔ est ce que ne ye dalilu kɛ ou bien m'a kɛ nka n'i ma se k'a k'a kɛcogo la tuma dɔ n'a dɔw ma minɛ i fana kan k'a faamu k'a fɔ dɔ fana ye ta kɛcogo tiɲɛ ala k'an bɛn sababa ma a faamuyara filanan ye jumɛn ye
suratu yasin ate ya Afrika bigi dia be mba oranchi tuguni di ka ira karamo la go olu yɛrɛ de ko ka di ne ye parce que maa mun bɛ dalilu ta ka baara wallahi o de ko ka di ne ye parce que olu b'a dɔn an bɛ ka fɛn min bila mina b'a dɛsɛ saba ye ni ala sɔnna suratu yasin i ka se k'i dahiri ala taala ka i dahirimɛ nɔgɔya i ye i mana kɛ mɔgɔ sugu o sugu ye baloko kɔni yɔrɔ o jɔrɔ bɛ b'i la ni ala sɔnna voilà parce que donc an ye hɔrɔn ci caman ko k'a tigɛ ye quoi ko tigɛ a faamu n'a tila a bɛ ka nin faamu sa dɛ voilà aw b'a faamu o lajɛ u k'a faamu kosɛbɛ voilà a bɛ ka faamu voilà sisan hɔrɔn in kun ye jumɛn ye hɔrɔn in tɛ i n'a fɔ k'i bɛ hɔrɔn de ci k'i sigi a kɔnɔ hɔrɔn in t'o ye hɔrɔn in ye baara in kɛcogoya de ye n b'a yira a la sisan n'i bɛ ka yasini kalan i b'i ɲɛsin kɔrɔn fɛ filɛ k'a kalan siɲɛ kelen k'i turunɛ ka na tilebi fɛ k'a kalan siɲɛ kelen k'i turunɛ ka ɲɛsin i kininafan kote ma a bɛ n'a fɔ mɔgɔ min sigila ka taa kɔrɔn fɛ ale kininafan kote ye kote min i y'a faamuya n'i y'a kalan kinin fɛ tuguni i bɛ tila k'i turunɛ ka na gosi fɛ ka na kalan gosi fɛ bon n'i y'a kalan gosi fɛ i bɛ segin nɔnɔ ka na tilebi fɛ ka na kinin fɛ ka sɔrɔ ka na kɔrɔn fɛ n t'a dɔn ni a y'a faamu n bɛna fɔ sisan a fana b'a faamu misaliya la n'i bɛ ka suratu yasini kalan i bɛ sigi ka ɲɛsin kɔrɔn ma k'a kalan siɲɛ kelen a faamuyara ka dugawu kɛ i ka baloko la i ka denbaya ka dahirimɛ ko la ka tila ka ɲɛsin ka sigi ka i yɛlɛma ka ɲɛsin tilebi ma ka kalan siɲɛ kelen ka dugawu kɛ i yɛrɛ ka denbaya ye ani i yɛrɛ ka dahirimɛ ko la i bɛ tila k'i yɛlɛma ka ɲɛsin kinifɛ kote ma i kinifɛ kote parce que n'i ko bani ni baba a bɛ ka mɔgɔw lafili mais i kininafɛ kote n'i y'i sigi k'i ɲɛsin kɔrɔn ma i kininafan bɛ bɛn yɔrɔ min i b'i to tilebi la ka na yen de n'i y'a kalan yen sisan siɲɛ kelen i bɛ segin kɔfɛ ka na tilebi la ka sɔrɔ ka na numan fɛ i b'a kalan siɲɛ kelen o kɔfɛ i bɛ segin ka bɔ numan fɛ ka na tilebi la ka na kini fɛ ka sɔrɔ ka na sigi kɔrɔn fɛ ka dugawu kɛ o kɔrɔ i t'i to gosi de la ka taa kɔrɔn na wala i nana cogo min na ka na gosi la i bɛ segin nɔ la ten de ka na sigi kɔrɔn na ka dugawu kɛ baloko la sɔgɔmada fɛ maaw ka nin kɛ walahi ne y'a fɔ aw ye ko ne y'a kɛ don dɔ la karamɔgɔ dɔ y'a di yan a bɛ balo la sabalibugu alimami dɔ don wallahi don dɔ a nana ne fɛ yan a y'a ye dumunikɛla ka ca donc a ko nin bɛɛ ye mun ye ne ko nin bɛɛ ye ne ka mɔgɔ ye a ko minɛn damadɔ nin bɛɛ ko nin bɛɛ ye mɔgɔ e ka mɔgɔ ye ko nin bɛɛ ye ne ka mɔgɔ ye a d'accord ne ko a ma ko n'aw ma dugawu kɛ kɔni a kɔni ɲɛ b'a la sɛbɛ o la wallahi a ye dalilu in di yan a y'a sɔrɔ n bɛ ka moto kolonkolon k'a bila sira da la a ye dalilu in di yan ten de a ma di a ka fɔ ko non a y'a di yan ten de fɔ n'an jɛya a y'a di yan ten de k'a ɲɛfɔ n ye ten wallahi n y'a kɛ ne y'a kɛ don min na o dugujɛ dɔ nana malokisɛ sankulu de di ma a ye n wele ko karisa i bɛ min n ko n bɛ yan fɛ a ko n ka na yan n k'a sɔrɔ yɔrɔ dɔ la ne y'a sɔrɔ yen a ye malokisɛ sankulu de di ma n b'a fɔ 50 dɛ n ko sankulu de ka sɔrɔ ka 20,000 wari tun ye 20,000 ye mais ne ma se k'a compter ne maloyara c'est wari kura don malo dira ne ma ka tila ka wari di bon ne ye wari jate dɔɔni n'a tila 4,000 don mais a ka ca n'o ye ne sera ɲɛfɛ sa k'a jɔ ka wari in bɔ k'a compter a sɔrɔ n ma bɔra a la wallahi ka taa sɔrɔ 20,000 don a don y'a sɔrɔ ko ma nɔgɔn ten wallahi deb'o kɛra alhamdulillah don ye komi bi ne ka balo san ka dɔgɔ n b'a sɔrɔ dɔ bɛ na n'a ye an ka karamɔgɔ dɔ ko ma ko n ye nin dalilu di ko sunkalo la k'a bɛ ala k'ale da sunkalo la mɔgɔ ma deli ka hali sukaro kilo 10 d'a ma ko ɲinan k'ale ye maribolo 4 ani sukaro bɔrɔ 2 sɔrɔ ko sunkalo banna k'ale to an balo tɔ ka don ko hali sisan k'ale b'a malo tɔ kan wala an y'a di mɔgɔw k'a ta ninnu tɛ k'a fɔ i ka se karamɔgɔ ma nin na o wa ni maaw ye nin ta ka nin baara est ce que an tɛ baraji sɔrɔ a la u k'a ye tiɲɛ don n y'a min fɔ a la o de don a y'u nafa fana maa min kɛra sababu ye ka mɔgɔw la fɛn dɔ di mɔgɔ ma a bɛ se k'a dahirimɛ sɔrɔ a sababuya la ne ko ne y'a fɔ bɛn ko ne ka dalilu tɛ nafa ɲɛ maa min ye
o ye maa min b'i ba baara ma k'i da so kɔnɔ k'a kɛ fugariya ye ne yɛrɛ tɛ fugari ye ne bɛ baara kɛ n'aw yɛlɛnna ne ka ba jigin a bɛ n ka foro foto ye an bɛ tari hakɛ min sɛnɛ a b'a ye an b'o la an bɛ commerce kɛ an sen fɛ anw bɛ baara caman de kɛ a tɛ i n'a fɔ an sigila ten ko min nana non mori min bɛ yen n'u tɛ se k'a fɔ mɔgɔ ma ko nin ye haramu baara ye ne t'a kɛ o t'anw ye ka d'a kan an jigi t'a kan k'a fɔ ni moriya tɛ k'anw tɛ se ka balo walahi an jigi t'a kan o la i mana ni baara baara an b'a la tɔn muso dɔ delila ka semaine kelen e b'a kalama a ka ca semaine 3 ye a bɛ nɔfɛ baara jugu de la walahi a nana mɔgɔ wolo fila tɔgɔ de ko n k'u bɔ baara la n m'a f'i ye a ye appel kɛ n ma ban ka appel ta aw yɛrɛ ɲɛna a bɛ siɲɛ caman bɔ a nana kasi a bɛ siɲɛ caman bɔ walasa n ka baara jugu kɛ ko ni wari ko don ko wari de bɛ yen wari b'a bolo walahi mais ne ye mun ye n'i y'a bila ko n t'a kɛ wari b'a bolo a bɛ taa mɔgɔ wɛrɛ fɛ yen mais ne y'a munumunu fo k'a fari faga fo ka baara in yɛrɛ nege bɔ a la k'a fari faga ne y'a munumunu k'a fari faga mais ni a y'a sɔrɔ don kama ko ne tɛ balo cogo wɛrɛ dɔn n yɛrɛ la ko ni mɔgɔ mana ni min ye an karamɔgɔ ne b'a fɔ ko bisimila n b'a fɔ ko bisimila n'a ko min ni ko min a b'a fɔ ka di parce que a dalen don na a ye n ka dali dɔ kɛ k'a ye ka sɔrɔ a se ma mɔgɔ ba kelen bɛ na ne fɛ wallahi a si tɛ na ne fɛ ko karamɔgɔ na ne fɛ n y'i ko mɛn dama dɛ ayi n y'i ka dalilu dɔ n y'a ta k'a kɛ n sɔnna ye a jaabi bɔra n y'a dɔn k'a fɔ nin ye tiɲɛ dɔ ye wala o de ye n da i la ka na i fɛ o mɔgɔ bɛrɛ min bɛ na ne fɛ tile kɔnɔ ne t'a hakɛ dɔn wallahi ala k'an bɛɛ sababu ma o de la karamɔgɔdenw ka baara kɛ an kana baara dan k'a fɔ mɔgɔw kana wari d'an ma baara i ka se ka cɛsiri ka fɛn dɔ sigi sen kan moriya bɛ o moriya tɛ e bɛ da de sɔrɔ i ma siri mɔgɔ la quoi au contraire i yɛrɛ ka kɛ mɔgɔw nafaba ye i ka mɔgɔw nafa mɔgɔ ba kelen bɛ silamɛya kɔnɔ karamɔgɔ la bi olu kan ka silamɛya de financer nka silamɛya de bɛ k'olu financer olu kan ka silamɛya de servir nka silamɛya de bɛ k'olu servir olu kan ka silamɛya de balo nka silamɛya de bɛ k'olu balo karamɔgɔya de bɛ k'olu balo o sɔrɔ o ye contraire de ye ala k'an bɛ sababu ma donc mɔgɔ ka nin ta ka kɛ n'i ye nin kɛ maa min b'a ka baara la n'i tɛ ka nafa sɔrɔ a la n kan bɛ e de ma comme sisan n'i ka sanni tɛ ka kɛ n kan bɛ e de ma maa min cɛsirilen don a ka biro kɔnɔ a ka baara la courage b'a la yɛrɛ nka client tɛ yen n kan bɛ e de ma wala o kɔrɔ gan tɛ fugari ma ala k'an bɛ sababu ma dɔw ka appel bɛ yen n b'o lajɛ tan n'ala sɔnna fila ayiwa ala k'an bɛ sababu ma donc u ka nin ta k'a lajɛ k'a lajɛ ten u ka nin ta k'a kɛ wallahi ni i garisɛgɛ koronna dɔrɔn taa nin yiri bɔ i ka ko taa mandi susun tigɛ ntɛnɛndonya sɔgɔmada fɛ i ka kuru ka kɛ kuru 7 ye i ka nin k'a la salamu alaikum allo salamu alaikum alaikum salam ba somɔgɔw bɛ yen alaikum salam somɔgɔw bɛ yen baasi tana mala fɔ ba baasi foyi tana mala fɔ ayiwa ala ka n'aw dɛmɛ amina rabi ala ka n'aw sɛbɛn amina rabi inshallah to lamɛn la minnu ani kɔnɔnjoli ala inshallah ani kɔnɔnjoli bɛ to ka kɔnɔnabana bɛ mɔgɔ minnu sɛgɛn i n'a fɔ koko ani kɔnɔnjoli ninnu ni ala i bɛ se k'a fa d'a ma o la n bɛna fura yɛrɛ d'aw ma sisan mɔgɔ ɲininkali ka ɲi fura sɛbɛn ka bila kɔnɔ kunnafɛn ani kɔnɔna joli a banna n y'a faamu balimakɛ a tigɛ i bɛ to lamɛn la n bɛna d'i ma sisan ala si ni tɛnɛ da ala ok baasi foyi t'a la sa ala k'an bɛɛ sababu ami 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 voilà inshallah voilà ala k'an bɛɛ sababu ma dɔ fana y'a sɛbɛn k'ale mago bɛ moto taxi fayida la balimakɛ i b'a fɛ k'a san de wa ou bien dɔ ka d'i ma de ala k'an bɛɛ sababu ma question mun b'i bolo aran na an b'a ta o fɛ kan jumɛn de bɛ yen sisan denw ka kɛ denw hakili ka di yan ala k'an bɛɛ sababu ma
ala k'an bɛ sababu ma pour que adamaden Alahu Taala ka den hakilima bɔ i la a bɛ sɔrɔ sira damadɔ fɛ ala ka lajarabiw cogo ka ca nka fɛn damadɔ ye ni mɔgɔ mɔgɔ hakili tora la a ka ca ala fɛ Alahu Taala bɛ denw sɔn hakili di a la a faamuyara a fɔlɔ ye jumɛn ye o ye hakili nasi min ye a sugu sugu mɔgɔ mana nasi min ka denw de t'i fari la i mana denw de sɔrɔ ka sɔrɔ nasi min minɛ don i farikolo la o bɛ dɔ sɔrɔ a barika la a faamuyara o y'a fɔlɔ ye nasi an ma nasi bɔ nasi la ne ta o mɔgɔ wɛrɛ ta o aw ye fɛn fɛn dɔn hakilina nasi la a ye to k'a min filanan ye jumɛn ye a filanan ye jumɛn ye pour que denw ka kɛ denw na hakili duman ye i mana denw de sɔrɔ a ka kɛ den jelimandi ye a ka kɛ den sanumanba ye an karamɔgɔ nin lamɛn ni saliya bɛ cɛ caman sɔrɔ cɛ kana se a furumuso ma fo k'a sɔrɔ a ye seliji ta nin ye girinba ye dɛ wallahi kana se furumuso ma fo k'a sɔrɔ aw fila bɛɛ ye seliji ta i b'a ye denw de bi sɔrɔ a kɔnɔ ani ni ladamu bɛ na wa ni hakili bonya bɛ na hakili bɛ bonya seliji nafa don an bɛna kuma kan nafa min bɛ seliji la diɲɛnaya ani lahara seliji ka fisa adamaden ka ɲɛnɛmaya ma donc mɔgɔ mɔgɔ b'a fɛ denw de mana bi la a ka kɛ mɔgɔ hakili duman ye nasi to yen i ka sɛbɛn to yen baasi si t'o la i ka to ka seliji ta n'i bɛ da cɛ o muso o kana siri i ka furumuso ma ka sɔrɔ seliji t'i la an karamɔgɔ nin ye hakilija furaba de ye ala k'an bɛɛ sababu ahan wala ala k'an bɛɛ sababu ma an balimakɛ ko kunnafɛn kunnafɛn ye fɛn caman ye a sugu ka ca a faamuyara n bɛna kunnafɛn fura min di aw ma jama bɛ se k'a ta k'a kɛ n delila k'a di i bɛ fɛn fɔlɔfɔlɔ min ɲini ɲɛnɛ dɔ bɛ so kɔnɔ an b'a ko kule ɲɛnɛ nin tɛ kunnafɛn dama ye dɛ ni hali ni suya bɛ banabaatɔ dɔ b'i fɛ yen i sɔmina esike subagaw nɔ tɛ ni wusulan wusu a kɛrɛfɛ dɔrɔn banabaatɔ yɛrɛ bɛ jaabi d'i ma walahi nin delila ka subaga foronto anw bolo ka subaga la foronto a faamuyara i mago bɛ se fɛn damadɔ ma kule ɲinɛ ka ca dɛ ɲinɛ ye suguya caman ye nka an kan bɛ kule ɲinɛ de ma dakalajanni f'a kasa man di ale ɲinɛ ne bɛ fɛn caman dɔn a la ɲinɛ ni cɛ tɛ sigi so kɔnɔ an b'a baara kɛ ni ɲinɛ de muso min n'a cɛ tɛ sigi so kɔnɔ n bɛna tila ka fayida di aw ma a la a bɛ sigi a faamuyara mɛ kunnafɛnko sira kan min bɛ yen n'o bɛ se ka fɔ dusu kan ni bɛɛ bɛ se k'o kɛ o ye nin de i bɛ ɲinɛ ɲini kule ɲinɛ ɲini yiri dɔ bɛ yen an b'a fɔ ko subagabana dɔw b'a fɔ ko tomotigi i b'ale den 7 ɲini kule ɲinɛ tomotigi i b'ale den 7 ka kule ɲinɛ ɲini a faamuyara i bɛ ninnu ɲini ka fara ɲɔgɔn kan yiri dɔ bɛ yen fana an b'a fɔ ko marakanjuguni a bɛ feere sugu la dɛ ne ma deli k'ale yɛrɛ yiri ju ye fɔlɔ n yɛrɛ b'a san sugu la a yɛrɛ bɛ se ka taa san sugu la marakanjuguni ni kunnafɛn bɛ muso la a y'a hakili to marakanjuguni i bɛ marakanjuguni ani kule ɲinɛ n'i y'a sɔrɔ ka sɔrɔ a kɛnɛ don i b'a golo bɔ a la mɛ n'a kɛnɛ tɛ taa jalan san sugu la i k'a sisi i ka subagabananin fana den sisi a den 7 ka sɔrɔ k'a ɲagami nin na ka marakanjuguni fana sisi ka k'a la i bɛ to ka mugu fitinin d'a ma a k'a dun walima i k'a dilan k'a kɛ wusulan k'a to ka fitinin kɛ tasuma la so kɔnɔ i yɛrɛ ka wusulan baara min bɛ yen i bɛ se ka dɔ k'a la yɛrɛ mɔgɔ jugu fan o fan suba ala ko ninnu fan o fan ka fara jinɛ setanaw kan n'i y'a wusu o yɔrɔ bɛɛ i b'u yɛrɛ ta n'i y'ale kɛ tasuma la hali n'a y'a sɔrɔ suba b'aw ka so ye i bɛ musokɔrɔba dɔw a tigi bɛna a kɔni kankari da jamu kasa mun jeni kasa b'aw ka so ye parce que a kasa bɛ a bila yɔrɔ min na ala de b'a dɔn a kasa b'a bila yɔrɔ min na ala de b'a dɔn
ala k'an bɛn sababu ne ma suya ɲɔgɔnna fɛn dagalen na suba ma ko mana jɔ faransɛ la a bɛ taa su fɛ ka na mais e k'a jɔ a ka ɲɛnɛmaya yɛrɛ mago jɔ ka de faransɛ la n'a ma taa aéroport la a tɛ taa donc n m'a ɲɔgɔnna dɔɔni jasi dɛ han ala k'an bɛn sababu ma o la nin y'a kɛ cogo ye a faamuyara voilà nin ye kunnafɛn fura telima ye dabali sugu sugu n'i y'a dun min b'i kɔnɔ ale de bɛ bɔ min b'i kɔnɔ dɛ i ye min don i kɔnɔ n'a sɔrɔ a don i kɔnɔ dabali sira fɛ mugu in de b'a la donc i b'a lajɛ ni question wɛrɛ bɛ yen an bɛ continuer n'ala sɔn non ne tɛ dɛli dɔn o la ne tɛ dɛli dɔn o la a fɔ mɔgɔ ye dɔrɔn ne t'a bɛɛ dɔn quoi n bɛ min dɔn n b'o dɔn n tɛ min dɔn ne t'o dɔn voilà n tɛ nin dɔn ye o maloya tɛ anw na ala k'an bɛɛ sababu tiɲɛ yɛrɛ la bama kɔnɔ bɛlɛ min bɔra bama kɔnɔ ne t'o nafa dɔn nka bama fan bɛɛ kɔni nafa ka bon a kunkolo nafa ka bon a golo nafa ka bon a dakɔnɔ ɲi nafa ka bon bama dakɔnɔ ɲi bama dakɔnɔ ɲi ni funu bɛ adamaden na k'a ye nɛ ta k'a bana ka bɔ a ye bama ɲi fitinin kɛ situlu la a ka jɔsi a la a b'a sɔgɔ yɔrɔ bɛɛ ni ɲini min bɛ adamaden na k'a tɛ ka se ka kɛnɛya bama ɲi fitinin tɛ kɛ turu la i ka a da kutɔnin dɔ kɛ ko sɔra kɔnɔ kabako bɛ bama la kosɛbɛ faamuyara wala a tɔgɔ ye di n ye muso dɔ ma minɛ a somɔgɔw ko k'a bɛ u b'a di yan mais u ye kalo dɔ di ko n'o tɛmɛna a furu tɛ bɔ taa bama golo ɲini n yɛrɛ foyi ma tugu ka tɛmɛ bama kan bama tugulen don dɛ bama b'i da ji kan n'i y'a ye i b'a fɔ ko dugukolo dɔ de don mais ala ka kisi ka taa yɛlɛ a kan voilà ni i bɔra muso dɔ furuta kan o b'a d'i ma karisa an kɔni b'an den d'i ma mais kalo 3 ɲɔgɔn i b'a furu n'i ma furu ma di cɛ wɛrɛ ma n'o fɔra kalo 3 in na e ma ban mais i dɛsɛra a se de t'i ye a ka di e ye o kɛ e kɔnɔ taa bama golo ɲini n'i y'a golo sɔrɔ i bɛ kɔtɛ ɲini kɔtɛ kelen kelen kɔtɛ i bɛ kɔtɛ ɲini i bɛ bama golo ɲini a tɔgɔ ye di i bɛ masa sulemana ci a kan 1 2 2 1 i b'o cɛmancɛ bɔ a faamuyara i b'o cɛmancɛ bonya a fɔ a tigi ye ko n bɛ ci la fɔlɔ voilà donc n'i y'o ɲini sisan i bɛ tɔgɔ ye di bamagolo in i bɛ masa sulemana ci a kan ka a kɔnɔ bonya ka e ni muso 2 tɔgɔ don a la ka o ɲɛsin ɲɔgɔn ma ka situlu bila a la ka sɔrɔ ka don kɔtɛ fara kɔnɔ ka jikɛɲɛ walima situlu kɛ k'a dan dɔrɔn an karamɔgɔ taa da biri yɔrɔ dɔ la yɔrɔ i ja a bɛ se ka lasago yɔrɔ min na taa da biri yen nɔ i k'a dan dɔrɔn dugukolo la ka to ten fo ka taa ɲɛnadon se a tɛ furu cɛ ma kana to kalanyɔrɔ la n terikɛ dɔ bɛ yen a bɔra muso dɔ fɛ o y'a kɛ tan de o y'a di ka tila k'u y'a minɛ ka di cɛ wɛrɛ ma wa sisan a ye baara de sɔrɔ sisan wallahi ala k'an bɛ sababu ma nin y'a kɛ cogo ye juguya ayiwa a k'a lamɛn sa an ye juguya caman de bila an bɛna segin nin kan nin tun b'an ka live la ka kɔrɔ an tun b'an ka programme na an tun bɛna a bila a ka taa sunsunfin ɲini sunsunfin a faamuyara i b'a kuru 7 ɲini i bɛ nɛgɛbo kaba kuru 3 ɲini n'i y'o kuru 3 ɲini i bɛ nɛgɛbo kaba da daga ju la sunsunfin furabulu in i bɛ kilisi kala la tu bisimila
ni karisa nɛgɛden kisɛ a tɛ susu a tɛ mugumugu. To bisimilayi ni karisa ngɔngɔn jagima jɛgɛ t'a kunu yan fɔ lahala ne ko ala ne ko a kira wali to ka nin daga don i ka ko ala ka se tile 7 ma. Maaw t'a fɔ karisa ma ko tant que anw bɛ yan i t'i ka tɔgɔ sɔrɔ yan wa, ou bien anw ka dugu la mɔgɔ tɛ kɛ nafolotigi ye wa, walima anw ka dugu la mɔgɔ tɛ k'a ye yan wa. Ni maa o maa mana taa ɲɛ an b'i lasigi. Ni laada b'aw fɛ yen taa nin daga ko an karamɔgɔ i b'i ta k'o sigilen ye. Ne nɛgɛ kɔni ma kɛ susu la kolonkantigi fɛ k'a mugu bɔ o tɛ se ka i dusu. N'a y'a sɔrɔ ngɔngɔn jakima in ngɔngɔn ye jɛgɛ de ye n t'a dɔn a b'a fɔ ma cogo min na ngɔngɔn hali a bɛ feere de ko ngɔngɔn jɛgɛ t'ale kunu i tɛ se ka kunu parce que bɔlɔ dɔ b'a kɔ la bɔlɔ dɔ b'a kɛrɛfɛ la a tɛ se ka kunu fɔ yan nɔ fɔ la wala a faamuyara an karamɔgɔ nin daga don wa ni yɛrɛ ne nin si ɲɛ t'i bolo situlu dɔ ɲini i ka nin kilisi k'a la siɲɛ 70 i ka to ka mun ala sɔn n'i bɛ taa yɔrɔ o yɔrɔ i ka to ka mun ala sɔn an karamɔgɔ mɔgɔ mɔgɔ ka ɲɛ tɛ da i kan i ta bɛ k'an ɲɛna i ka sanga bɛ k'an ɲɛna i ka dawula bɛ k'an ɲɛna a se t'a la n'a bɛ se ka tile bɔli bali a b'o bali a bɛ se k'i ta bali nka n'a ma se k'o bali a tɛ se ala k'an bɛɛ sababu. Yɛrɛla tanga protection an y'o cogoya caman bila maa ye kelen min di aw ma o ye kolokolo dugumajɔ de ye. Kolokolo dugumajɔ e yɛrɛ b'a kalama mɔgɔ hakɛ min y'a kɛ an fɛ ala de b'a dɔn caman min fɛnɛ mɔgɔ hakɛ min fɛnɛ y'a k'a yɛrɛ ye ala de b'a hakɛ dɔn. An y'a fɔ mɔgɔw ye u k'a kɛ walahi u k'a kɛ hali bi cɛkɔrɔba min wele k'a taara cɛkɔrɔba dɔ min wele k'a taara so n ka cɛkɔrɔba fɛ so a m'a f'i ye wa k'a sɔrɔ ne bɛ seli ta la wa a bɛ ka taa baara in kɛ a faamuyara donc mɔgɔw k'a kɛ an bɛ dalilu ninnu di ala de kama sinon ni wari ko don walahi an tɛ nin da réseau kan ka d'a kan nin daga kelen don sara n'i b'a dɔn mɔgɔ ye sara a bɛ wari min d'i ma a bɛ anw nafa an bɛ se k'a to yen mɔgɔw kana don an fɛ n'an yɛrɛ tɛ mɔgɔ tɛ se ka don mɔgɔ t'a kɔdi dɔn n bɛna di bɛɛ ma fisabilila u ka dugawu k'an ka cɛkɔrɔba ye foyi man bon an bolo ka tɛmɛ an ka cɛkɔrɔba kan wa foyi tɛna bonya an bolo ka tɛmɛ an ka cɛkɔrɔba kan a faamuyara u ka ta k'a kɛ juguya fan o fan n'u y'a ɲɛsin i ma o y'a ɲɛsin u yɛrɛ de ma maa o maa mana i dabali walahi a y'a yɛrɛ dabali a y'a yɛrɛ dabali nin dilen kɔfɛ e ma hali ne tɛ se k'i dabali ne yɛrɛ hali ne tɛ se k'i dabali yɔrɔ dɔnniya dɔw bɛ yen nɔ n'i y'o bila mɔgɔ ye i bɛ i yɛrɛ ka donda bila o bɛ kɛ o labɛn dɔ bɛ yen mɔgɔ bɛ mɔgɔ labɛn ka donda bila i yɛrɛ ye diɲɛ tɛ se la nka ne min ye baara ne de b'a dɔn ne de bɛ se parce que n ye dabila n yɛrɛ ye o dalilu dɔ bɛ yen walahi o dalilu bɛ yen mɔgɔ b'i labɛn diɲɛ maa si tɛ se e la nka ale de bɛ se parce que a y'a yɛrɛ ka dabila wa nin ye hali ka datugu ne yɛrɛ ɲɛ o ye nin de mais mun an b'a di an b'a di ala de kama an b'a di mɔgɔw ka se ka lafiya u yɛrɛ ma ka sɔrɔ u ma taa miliyɔnw bɔ ka di mɔgɔw ma gansan mɔgɔw k'a sɛbɛn ka bila nin dalilu ninnu an y'a fɔ n ko an ka fɔlɔmɔgɔw erreur dɔw sɔrɔ an tɛ fɛ o k'an sɔrɔ o ye ka dalilu kɛ segere ye fo ka taa fatu n'a ye hali den t'a dɔn mɔgɔw hakili la k'e den b'a dɔn o nana bɔ a kalama k'i den t'a dɔn donc i ye dimi min don mɔgɔw la ka sɔrɔ se t'u ye o don kama u bɛ dimi don i denw ye parce que dalilu t'u bolo walima i denw bɛ taa mɔgɔw ka nafolo dun ni e tɔgɔ ye ko a tun bɛ baara mun kɛ mɔgɔ ye ne de bɛ se a dɔnniya bɛ na ka sɔrɔ a dɔnniya t'u la anw bɛ dalilu de bila o kama bɛɛ bɛ se k'a ta ka kɛ bɛɛ bɛ se k'a garidi dugukolo yɔrɔ dɔ e bɛ yɔrɔ dɔ sa i bɛ jamana fɛn fɛn la e bɛ se a lasɔrɔ yen ka baara yen ka sɔrɔ ne nɔ tɛ anw ka du tɛ ala k'an bɛɛ sababa ma an karamɔgɔ n'i ye kolokolo dugumajɔ ɲini kolokolo dugumajɔ dɔw bɛ k'a fɔ ko y'a ta damana yiri de ye wa o t'a ta damana yiri ye kolokolo dugumajɔ ye kolokolo sun de ye min ka surun a man jan mɔgɔw ka video in partage wallahi nin ye sɛbɛ dalilu de ye u ka video in di ɲɔgɔn ma ala kama n b'a ɲini u fɛ ala kama yɛrɛ u k'a di ɲɔgɔn ma
kolokolo dugumajɔ ye kolokolo suni min n'a ka surun mɔgɔ tɛ se ka sigi min suma kɔrɔ a fɔ de ma ko kolokolo dugumajɔ i ka telefɔni ka sɔn donc n'i b'a fɛ k'ale baara mɔgɔ ye e yɛrɛ de bɛ taa kungo kɔnɔ k'a bɔ n'i ma se ka taa san sugu la nka maa min taara kungo kɔnɔ k'a bɔ o de ye tigilamɔgɔ ye dalu in baara cogo yɛrɛ yɛrɛ la parce que tellement que anw caman bɛ yen saliya de b'an na baara la dabali b'i la san hakɛ joli i ka déplacer ka taa burusi kɔnɔ su kelen ka taa kɛ dɔrɔn ka segin ka na o bɛ mun tiɲɛ ye ɔ a y'a filɛ donc n'i taara kolokolo dugumajɔ sun na sisan ale ye kolokolo sunni ye duguma ka taa i bɛ muru ta i bolo i bɛ kilisi kɛ muru la tu bisimila tu bisimila ne karisa jugu ni su jɛna ka boli ne karisa jugu binna su ɲɛfɛ su y'u sen da ne karisa jugu kan su ko ne jugu ma e kana an ka taa e kana an ka taa i kɛra anw dɔ ye i kɛra anw dɔ ye ne ko a la ne ko a kira kirisi de ne wallahi ne kɔni t'a lakari dɔn n t'a lakari dɔn wallahi n'i b'a kɛ kana maa si tɔgɔ dɔn a la ɔ ni maa min y'i dabali n'a tɔɔrɔya y'o minɛ hali n'a nana yafa deli fɛ ne tɛ bolo kɔ segin cogo dɔn a la n b'o fɔ bɛɛ ka fara kan o kɔrɔ hali n'a sɔrɔ i balima bɛ k'i dabali nin t'a to yen hali n'a sɔrɔ i yɛrɛ wolofa de bɛ ka dabali k'i la wallahi nin t'a to i fa ya kosɔn o la n'a b'a kɛ a kana maa si tɔgɔ dɔn a la n'i ko ala maa min mana juguya ɲɛsin ma a ka juguya segin a tigi ma e ma mɔgɔ tɔgɔ fɔ mɛ n'i ye mɔgɔ dɔ tɔgɔ da an ka mɛn musa de ma parce que ne ni musa tɛ bɛn baarayɔrɔ la ala ka musa ta cɛ ala ka ni ala ta ala ye gɛlɛya min d'a kan e de nɔ don a bɛ i n'a fɔ i y'a dabali jugu de kan mɛ kana maa si tɔgɔ don kilisi na baara in kɛ ten n'o kɛra i b'a kuru 7 kari ka kilisi in k'a la donc n'o kɛra sisan i bɛ sɔrɔ ka na don daga kɔnɔ i b'a tobi maa ɲuman ye min ye i bɛ taa kungo kɔnɔ a kama ka taa kabakuru kori ka dani bɔ a la i bɛ don ka i ko ka bɔ ka don ka i ko ka bɔ ka don ka i ko ka bɔ fo k'a 7 bɛɛ dafa n'a 7 bɛɛ dafara sisan i bɔ o bɔ i bɛ furakuru in dɔ fili i bɛ furakuru in dɔ fili n'i ye maa maa ka dabali selen i la fo ni min y'o yɔrɔ ɲini ka taa don yen sa ka e dabali n tɛ diɲɛ dugukolo fan o fan walahi dabali fɛn ma k'a si tɛ don wa ni maa maa y'a nin da i kan si t'a tigi la a tigilamɔgɔ bɛ kɛ siw senkɔrɔmɔgɔ ye wa a tigilamɔgɔ bɛ kɛ siw taamaɲɔgɔn ye ala k'an bɛn sababa ma n b'a fɔ ye dɔrɔn a bɛ koko 7 kɛ don kelen de i ka ɲɛnama la n'i kɔrɔ la hali siɲɛ kelen wallahi a b'i wasa mɛ ni kilisi sɔrɔlen kɔfɛ aw fɛ aw bɛ se ka musow ko nin na a bɛ se ka denw ko nin na a bɛ se ka balimaw ko nin na a faamuyara ala k'an bɛn sababa ma nin y'a kɛcogo ye numéro 73 08 11 87 a faamuyara dɔw fana bɛ ɲininkali kɛ ko a bɛ se ka taa fan wɛrɛ fɛ wa i bɛ nin na taa diɲɛ fan bɛɛ fɛ diɲɛ fan bɛɛ fɛ an tɛ sera ka firan bila taa jamana min kan fɔlɔ o ye Brésil de tɛ diɲɛ fan ka dɔgɔ ko an tɛ samadi bila ka taa yɔrɔ min wala mɛ i balima min b'i ka dugu la dɛ a denw ma o k'a kɛ video yɛrɛ kun ye o de sinon n'a sɔrɔ an t'a nɔfɛ ko don an yɛrɛ tɛ video kɛ o an b'a fɔ dɔrɔn a ye na juguya fɔra b'an bolo yan han mɛ video si tɛ ne yɛrɛ delila k'a fɔ k'a ye na ne bɛ se nin na n b'a di aw de ma aw yɛrɛ de k'a kɛ a preuve bɛ aw de bolo ni e sera la hali n'i m'a fɔ k'a bɔra ne bolo a banna a k'i yɛrɛ ka dɛmɛ ne bɛ fɛn dɔ sɔrɔ a la e se t'o la o ye baraji de ne bɛ fɛn dɔ sɔrɔ a la e se t'o la o ye barika de ala k'an bɛn sababa ma an b'a ala k'an bɛn sababa ma n bɛna yiri 2 d'aw ma k'o la yiri 2 ka yafa ɲini furabɔlaw fɛ ni gindo fɔli la ka d'a kan a tɛ kɛ mɔgɔ caman dewa ye dɔ ka appel bɛ yen donc a lajɛ moto taxi tigi bɛ ka a ka fayda di a bɛna bila n'ala sɔnna a sɛbɛnna ka ban salamu alaikum Salamu alaikum. wa alaikum salam wa rahmatullahi Suleiman Traoré. Kɔrɔ baasi t'i la? Baasi foyi tɛ n na fɔ Kongokaw. Alhamdulillah. Ne ni fama. Kongokaw ka kɛnɛ. Ne kɔni n'i ma se ka bɛn ni ɲɔgɔn ye fiyewu.
Aha, oh, bien ma beni ɲɔgɔn ye nin ya. Oui, merci papa. Ah, Haruna, merci. Aha, Kɔri baasi kɔni t'i la? baasi foyi tɛ n na walahi. N bɛ ka live lamɛn. A diyara n ye. O y'a sɔrɔ an tilala fitiri wurudili la an ma sufɛta daminɛ o furancɛ in de ka ɲi. I bɛ na sɔrɔ la ka caya. D'accord, problème foyi t'a la n'Ala sɔnna. Donc n b'i wele su in na n'Ala sɔnna. Ni Ala sɔnna sila. Tarawele. A diyara n ye. Donc an bɛ k'a lamɛn. Inshallah. Lamɛnni kɛ. N'Ala sɔnna. Merci. Ok. Inshallah. C'est bon. I b'a tigɛ quoi. Wa alaikum salam wa rahmatullah wa barakatuh. An bɛ Moritani quoi. Ayiwa a bɛ Muritani. N b'i fo fɔlɔ. A diyara n ye. Ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ lajɛlen. Amina rabi. An bɛ degun de kɔnɔ yan quoi. Ka bɔ yan ka taa Maroc ani ka bɔ yan ka taa Espagne. Bon, an b'o degun de kɔnɔ tiɲɛ yɛrɛ la ne nana yan ɲinan y'a san saba n ye wari ci Mali la karamɔgɔ caman ma Ala ko tiɲɛ n ye karamɔgɔ caman consulté dɔw bɛ lajɛli kɛ dɔw yɛrɛ y'u ka saraw faga n nalen de sisan n ye saga saba de faga. Alhamdulillah. Ɲana i ye saraka caman bɔ. Mais a si ma ɲɛnabɔ foyi ma bɔ taama mɛnɛ sisi ma bɔ mɛ bi yɛrɛ ne tile 21 na sisan baara kɛ. N dannen don so kɔnɔ. Bon ne ko mago bɛ min na est ce que ne k'a fɔ est ce que moriya yɛrɛ ye tiɲɛ ye wa ne tun b'a fɛ k'o de dɔn fɔlɔ parce que kow cayara quoi. O kɔfɛ ne k'a sɔrɔ sababu bɛ se ka sɔrɔ sababu min b'a to mɔgɔ min bɛ se ka bɔ yan ka taa Espagne sababu telima ne mago b'o de la walima fayida telima mago b'o de la. Ayiwa e ka bali dangana sɔrɔ moriya tiɲɛya kan an t'a to an ka moriya tiɲɛya f'i ye fɔlɔ o la i bɛ sɔrɔ ka fɛn wɛrɛ ɲini moriya kɔnɔ bari i b'a tigɛ i bɛ to lamɛnni la ni Ala sɔnna i b'a tigɛ. Ni Ala sɔnna ma inshallah. Ala k'an bɛ sababa ma an b'an balimakɛ fo kosɛbɛ a tigɛra a dusu bɔra dɔɔnin n'i ko moriya ye tiɲɛ o kɔrɔ i n'a fɔ i ko Ala deli ye tiɲɛ ye wa telefɔni ta ka na a bɛ hakɛ to ayiwa n'i ko moriya ye tiɲɛ ye a bɛ i n'a fɔ i ko yala Ala deli de ye tiɲɛ ye wa e ka kitabu in kɔfara nugulen de koyi a bɛ ka to k'a fɔ a bɛ i n'a fɔ mɔgɔ min ko Ala deli ye tiɲɛ ye an karamɔgɔ kuranɛ kɔnɔna na Nabila Zakariya Alahu Taala ma sɔn den na Alahu Taala tun ma sɔn den na Ala y'a sɔn den na tuma jumɛn Mariyama fitinin lamɔtɔ a bolo kuranɛ b'a fɔ kullama dakala alayha Zakariya wajada indaha rizqa qala ya Maryamu anna laki hadha qalat hiya huwa min indillah inna Allaha yarzuqu man yasha bighairi hisabin. Nabila yani Zakariya Ala ma den nɔgɔya ye tuma min na Alahu Taala ye den dɔ d'a ma n'a bɛ k'o lamɔta de kun don dɛ o ye Mariyamu de n'a taara Mariyama fɛ a fitininama so kɔnɔ fɛn mun tɛ sɔrɔ waati min a bɛ t'o de sɔrɔ Mariyamu bolo misaliya la i n'a fɔ tilema fɛ burusi kɔnɔ tilema fɛ a bɛ taa kaba kɛnɛ sɔrɔ a bolo a bɛ taa kuma dɔ la a bɛ taa mangoro ma sɔrɔ a bolo a sɔrɔ hali mangoro yɛrɛ ma furabulu yɛrɛ bɔ ka ɲɛ fɔlɔ donc a dabali banna a ko e ye nin bɔ min a ko nin bɔra Ala yɔrɔ ko inna Allaha yarzuqu man yasha bighairi hisabin ko Ala bɛ adamaden de garisɛgɛ mɔgɔ min y'a diya ka sɔrɔ a ma sɛgɛn o kɛlen tuma min na Zakariya ye Alahu Taala de deli denko la ko ja Ala min bɛ mɔgɔ garisɛgɛ ka sɔrɔ i ma sɛgɛn yanni ne y'a deli n ka denko la ne dun sɛgɛnna ka ban a dɔw la a bɛ ne jaabi Ala ko Rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warisin Ala i kana ne to n kelen na kana ne san kelen na kana ne sa ka sɔrɔ den tɛ n fɛ Alahu Taala ye tiɲɛ tɛ baw la sɔn hɛrɛ ma de a ye Ala deli Alahu Taala nana sɔn den dɔ la k'a tɔgɔ da ko Yahaya masa Sulemana Ala ye fanga d'a ma a ye dugawu kɛ Rabbi habli mulkan fanga di yan fanga min ni a ɲɔgɔn tɛ di mɔgɔ wɛrɛ ma a ɲɔgɔn dira mɔgɔ wɛrɛ ma nin ye moriya de Sulemana ka fanga kɔnɔ Sulemana ka a mago nana jɔ Balakisa ka kɛsu la a siège la
parce que hudu tara munumunu a mɛnna a mana Sulemana kalla ka ko ni hudu nana n'a mana ni kunnafoniya jɔlen ye ale b'a faga. Hudu ye kɔnɔni dɔ de a kɔrɔnɛ kɔnɔ hudu seginna ka na fɔ Sulemana ye ko ne ye faama muso dɔ ye e sigilen bɛ yan k'i ye fanga ye o fana ye fanga ye yen de ko mɛ k'u bɛ ka tile sujuru bi tile u bɛ ka tile de bato. Sulemana ko ne bɛ nin mission min na dugukolo kan ka mɔgɔ sɔrɔ dugukolo kan min bɛ ka tile bato k'a sɔrɔ danfɛn bɛɛ mara bɛ ne bolo nin heure la. Ja o b'a yira k'a fɔ danfɛn mara tɛ ne bolo parce que n'i ye faama wɛrɛ sɔrɔ ne kelen tɛ. O tuma fɛɛrɛ kɛ i ka taa nin lettre d'a ma. Lettre taalen di o dama tɛ Sulemana b'a fɛ ka kabako dɔ kɛ k'a yira a la pour que n'a nana k'a tigɛ a yɛrɛ la a ka sɔn ale ye. O kabako ye jumɛn ye? Muso wulila ka bɔ siège min kan Balakisa bɔra siège min kan a ka dugu la a ka fanga sigiyɔrɔ yɛrɛ o siège ka se ka a ka n'o sɔrɔ ale bolo. Kuma la teliyala a ye kuma sara jinɛw la. Jinɛw ko k'u bɛ se mais ko yanni Sulemana wuli heure cɛ ko olu bɛ se ka na ni siège ye. Ne y'i ɲininka jinɛw bɛ Ala dɔn ka tɛmɛ Sulemana kan wa? U ka dɔw jaabi ka teli ni Sulemana ta ye wa? Mais munna Sulemana dɛsɛra nin na? Moriya o ni waliya tɛ kelen. O ni waliya tɛ kelen. Waliya martaba bɛ yen nin ye moriya martaba de ye. Nin tɛ Sulemana ka domaine. Olu bɛ nin sanfɛ. Sulemana ka kalanden dɔ bɛ yen ko Asif adamaden de don parce que jinɛkɛ ko k'ale bɛ se ka na n'a ye yanni Sulemana wuli heure cɛ. I n'a fɔ n'a sɔrɔ an sigira sɔgɔma k'an bɛ wuli wula fɛ yanni wula fɛ cɛ n kɔni bɛ fɛɛrɛ kɛ ka na n'a ye. Non Sulemana ko ka jan. Adamaden dɔ ko wa kala indahu allazi indahu ilmun min alkitab. Kitabu dɔnniya bɛ mɔgɔ min na kuranɛ gindo dɔnniya bɛ maa min na o tɔgɔ ye ko Asif. Cɛ in tɔgɔ ko Asif. Asif a y'a kɛ ni Ala tɔgɔ min ye ya hayyu ya qayyum. An karamɔgɔ. Ala k'an bɛɛ sababu ma. Jabe ni kuma in bɛ u b'a fɔ k'u bɛ muru dusu labɔ ko tɛ quoi a bɛ i yɛrɛ a b'i ka faamu kuntala surunya yira. O la Asif ko yanni i ɲɛ datugu yanni i ɲɛ ka dayɛlɛ n bɛ na n'a ye. O tuma Asif ni Ala ka surun ka tɛmɛ Sulemana kan wa? Mun ye Asif kɛ tiɲɛ ye ni Sulemana kɛrɛfɛ ka sɔrɔ moriya tɛ tiɲɛ ye nin ye moriya baara de a y'a ka Ala tɔgɔ baara ka Ala deli n'a ye Sulemana k'a ɲɛ datugu yanni Sulemana ɲɛ ka dayɛlɛ a nana. O de kosɔn ni maa maa y'a f'i ye ko jinɛ valeur ka bɔ adamaden a tɛ adamaden dɔn halisa. Nin yɔrɔ la i ye adamaden ka dɔnni ye i ka jinɛ ta hakɛ ye jinɛkɛ ko yanni wulafɛ cɛ mais adamaden ko ɲɛ tugu yanni k'i ɲɛ yɛlɛ mais halisa n'anw tigɛra an yɛrɛ la an b'a fɔ ko karisa kɔni kɛra komi jinɛ ni mɔgɔ min cɛ ɲɛna dɔrɔn an b'o bɔ adamadenya kɔnɔ k'o danbe ka taa jinɛ ma a cɛ ka ɲi dɛ a cɛ ka ɲi komi jinɛ jɔn ye jinɛ ye surtout a woloso parce que an sɔnnen don jinɛ ye kojugu an ye jinɛ valeur bɔ an ye hali mɔgɔ lankolon mun bɛ yala la ka mɔgɔw dun yɔrɔw la ko jinɛ bɛ n bolo jinɛ ka dɔnni ye jumɛn kuma yɛlɛma wa ni jinɛw tun bɛ ɲɛ la anw tɛ baara kɛ ni jinɛ tun bɛ ko dogolen dɔn masa Sulemana tun tɛ fatu ka san 40 walima tile 40 kɛ ka sɔrɔ jinɛw t'a kalama u bɛ boli la su jɔlen kɛrɛfɛ u t'a dɔn k'a sara fɔ bubagaw y'a ka bere dun ka bɔ yen tuma min n'a su binna dugu ma u y'a dɔn sago ja a sara o la k'a fɔ karamɔgɔkɛ ye ni Ala deli ma kɛ tiɲɛ ye c'est que anw yɛrɛ tɛ tiɲɛ ye c'est que anw yɛrɛ tɛ tiɲɛ ye n'i ko moriya ye ko Ala deli de parce que mɔgɔw ye moriya danbe ka taa fɛn min ma o tɛ moriya ye o y'o ta sira ye n tɛ n'o sira tɔgɔ fɔ o y'a ta damana sira n bɛ sɛbɛnni kɛ ni torijiri ye n bɛ basa ɲɛnama gɛngɛ n bɛ tori ɲɛnama gɛngɛ nin si tɛ moriya ye moriya de ka Ala yɛrɛ deli Ala deli hakika la fo Ala ka gindo dɔ kalifa i la a ma min kalifa o ɲɔgɔnna wɛrɛ la i yɛrɛ mɔgɔ ɲɛ mana da i ɲɛda kan n'a y'a sɔrɔ i bɛ baara kɛ a ɲɛ ma wallahi a tigilamɔgɔ dusukun bɛ fɛn dɔ santi i farikolo la Ala deli bɛ se niveau dɔ la a bɛ kɛ ten a bɛ haiba di adamaden donc moriya ye tiɲɛ ye e mago ɲabaliya kosɔn e mago ɲali ni ɲabaliya tɛ moriya tiɲɛ ni nkaloniya a tɛ se k'o juger o a tɛ se k'o juger a faamuyara voilà Ala kana anw de jigi tigɛ Ala la ka se fo o niveau la ka taa fɔ an jigi bɛ da kan est ce que Ala deli yɛrɛ ye tiɲɛ ye wa Ala kana o jigilatigɛ se an ma dɛ donc e mago ɲɛnabɔbaliya ani moriya tɛ tiɲɛ ye o
kuma fila tɛ taa ɲɔgɔn kɛrɛfɛ o contraire i b'a ye ale ye kuma min fɔ ale yɛrɛ tila k'a sɔsɔ parce que e ye kuma fɔ qu'est ce que moriya ye tiɲɛ ye wa au contraire ko ni fayida bɛ yen min b'a to e bɛ se ka se Espagne o fila bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ cogo di e ɲininkali min kɛ e sɛbɛ kun t'o ye wa e kun b'o jaabi de sɔrɔ fɔlɔ n'i y'o jaabi sɔrɔ o kuma k'a ye tiɲɛ don sisan komi tiɲɛ don ne b'a fɛ ka taa Espagne ne bɛ taa cogo di sisan ne b'a fɔ wallahi n ko tiɲɛna e ka ɲininkali bɔra dusukun na a ma bɔ da la nka e yɛrɛ ye ɲininkali kɛ ka tila ka question wɛrɛ da kan min b'a kɛ nkalon ye o man ɲi an bɛ sɛbɛ dɔrɔn de la an karamɔgɔ ni min b'i fɛ dusu la i b'a fɔ i dusu la mais kana kuma dɔ fɔ k'i bɛ maaw dusu bɔ ou bien e yɛrɛ ɲɛ bɔnna kojugu ou bien e tigɛra olu tɛ ne tɛ hali dɔ ye ne wele a ka muso ko la est ce que muso ko ale ka muso ye min fɔ muru ma ko ne de y'a mɛn sa ko ne de bɛ dusu ka ko dɔ k'ale n ko o tuma n ko fa de bɛ ne la ne de bɛ ne muso furu wa parce que u b'a fɔ pour que ka e dusu labɔ e ka se ka u mago dilan ala k'an bɛɛ sababa ma donc balimakɛ i ka kuma ɲininkali min tun ka ɲi o ye karisa e sigi ala deli a hakika bɛ yen wa parce que ne y'a fɛn kɛ n ma cɛnya si la n'i jɔr'o la sisan ne ka bɔ n ka hakika bɛ yen n'a hakika bɛ yen o tuma ne b'a fɛ ka taa Espagne ne bɛ taa cogo di e k'a dɔn fɔ ne ta min b'a to ne bɛ taa Espagne ne y'o kɛ ka ban e ka ci bɔra la ne de bɛ dɔ d'e ma sisan n'o ma kɛ tiɲɛ fana ye don wɛrɛ layifu la i bɛ segin a kan de karamɔgɔ e ko ala deli ye tiɲɛ ye e ye nin di ne ma ko ne bɛ taa Espagne n filɛ yan n ma se ka taa ne y'a la kuma bɛ tan de ala k'an bɛɛ sababa ma mais e yɛrɛ ko fɛn ma fɛn tɛ tiɲɛ ye e ma da la o jaabi dibalen e ma e tila k'a fɔ ko ka fayida di min bɛ e se Espagne an karamɔgɔ o kɔni o ɲininkali ma sanuya kosɛbɛ dɛ ala k'an limina d'a ma voilà bisimila ayi ko an tun b'o yɔrɔ de la ala k'an bɛɛ sababa ma wala an bɛna an di mɔgɔw ma an bɛ yafa ɲini furabɔlaw fɛ ko bɛ mɔgɔ mun na n'u dɛsɛra ka solution sɔrɔ a la kɔnɔna bana kuru de bɛ kuwa fɛn fɛn n'a b'i la n'i dɛsɛra ka solution sɔrɔ a la n bɛna fɛn min di n bɛ yafa ɲini kɛ furabɔlaw fɛ ka da kan sigɛrɛba de bɛna di i bɛ fɔlɔ ka fɛn fɔlɔ ɲini o ye vinɛgiri de vinɛgiri n ka cɛkɔrɔba min ye n kala la i ka telefɔni di i ka telefɔni la i bɛ vinɛgiri ɲini vinɛgiri kelen kelen vinɛgiri bitɔni dɔ bɛ feere 20-20 i b'o de ɲini o la i bɛ yiri fila ɲini yiri suguya fila i bɛ yiri suguya fila ɲini e tɛ ɲinɛ bɔ an bɛ sɔrɔ ka segin a bɛna tigɛ mɔgɔw ɲɛ kɔrɔ o t'a faamu wala n b'a fɛ k'a fɔ dɔrɔn ni koko bɛ mɔgɔw la walima kɔnɔnabana b'i la walima lahala dɔ kɔni na i y'a ye i t'i yɛrɛ cogo la i kɔnɔbara tɛ ka sɔn i kɔ bɛ ka ja i pasaw bɛ ka ja i tɛ ka se k'a yɛrɛ lafiya kuma bɛɛ i sentigɛw sufɛlen don nin dalilu lamɛn a b'i nafa a dɔw la a b'i nafa a b'i mansaw nafa a faamuyara i bɛ yiri fila ɲini yiri fɔlɔ ye fɔlɔ sinsan de sula sinsan yiri filanan o ye nɔnkɛlili de i bɛ nin fila bɛɛ mugu a lili mugu o kɔfɛ nɔnkɛlili mugu i bɛ nin fila ɲini i b'a bɛɛ nasikafe buwati ɲɛ kelen kelen ɲini nasikafe buwati ɲɛ kelen kelen n'o kɛra vinɛgiri bitɔni dɔ bɛ feere dɔrɔmɛ 20-20 mɔgɔw ka lamɛn dɛ walahi nin ye dɔ ka sigɛrɛba de ye a tigilamɔgɔ b'a bidɔni kelen dilan mɔgɔ ye 7,000 ko koko fura la walahi mɛ a ye ne ka cɛkɔrɔba dɔ kala la o fana ne kala la n bɛna di fisabili la donc o la i bɛ kuyɛri kumaba in i b'o ɲan kelen ta nɔnkɛlili mugu la k'o ɲan kelen ta fɔlɔ sinsan mugu la ka a bɛɛ kɛ vinɛgiri bitɔn in na n'i y'a kɛ vinɛgiri bitɔn in na tuma min na i b'a to a ka si ne dugu jɛra i b'a kucukucu fiyɛli bara kumaba dɔ bɛ yen i b'o ɲan kelen ta a la i bɛ nin a bɛɛ bɛ ko kɔnɔ yɛrɛ donc i bɛ t'i yɛrɛ fiyɛ n'a ye nka tile kɔnɔ i kɔni tɛ taa yɔrɔ la an karamɔgɔ tile 3 walahi tile 3 i ka koko b'a yɛrɛ ɲini hali n'a sɔrɔ a bɔlen don mɔgɔw bɛ se ka nin ta k'a kɛ u ka dugawu k'an ka cɛkɔrɔba ye ni ala sɔnna hali ni kɔnɔna joli fana don a bɛ kɛ nin kɛcogo kelen na a bɛ fiyɛ de voilà ala k'an bɛɛ sababa ma
moto taxi tigi a k'a lamɛn an balimakɛ ko a moto taxi fura d'a ma ne tɛna moto taxi d'a ma mais n bɛna bolifɛn fura de d'a ma n t'a fɔ yanni dɔ b'a san ka d'a ma dɛ bien a b'a boli dɔ ye o tɛ a yɛrɛ b'a sɔrɔ han suratul yasin nga jɔn ka a yɔrɔ bɔ an ka yira mɔgɔw la ka d'a kan an bɛ nin bila sisan mɔgɔw bɛ tila k'an sigi a nɔfɛ n'an y'a aya ɲini ka d'aw ma siɲɛ kelen ni ala sɔnna a ka ca ala fɛ a baara bɛ nɔgɔya u bolo suma tuma dɔ la n'an ko ten k'a bɛ yasi kɔnɔ e b'a ye u bɛ ne sigi sisan voilà n bɛna a yɔrɔ ɲini وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في فلك المشحون n bɛ ka aya in de ɲini ta parce que n'u y'a aya sɔrɔ u yɛrɛ bolo voilà وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في فلك مشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون قرآن بيقول آية بي سبا أني آية بيناني آية فلا كتا آية بيناني كلنا كتا بلا بيناني أني فلا لا أبيتي فهميرا kata aya 41 na ka taa bila 42 la bolimafɛn ko bɛ mɔgɔ ma la a kɛra bolimafɛn sugu sugu ye i bɛ nin nasi bɔ siɲɛ 41 siɲɛ 40 ani siɲɛ 1 ni moto dɔ i bɛ moto marque min fɛ i b'o busi kɔrɔ dɔ ɲini k'a kalaya k'a bila a la a ka baara ka bon dɔɔni dɛ ni mobili yɛrɛ don i b'o busi kɔrɔ dɔ ɲini ka o fana kalaya ka bila nasi na e de bɛ kɔ a la ne ka mobili busi kɔrɔ o y'a ɲuman yɛrɛ de ye alhamdulilayi sisan n'o kɛra sisan i bɛ kɔ a la tile 41 de mais don de tɛ bila i fɛ wallahi don de tɛ bila i fɛ tile 41 i tɛ don bila nka n'a don o tɛna jaabi ma a tɛ dafa fiyewu ne delila ka f'i ye n ko an balima dɔ y'a kɛ ale de ka 41 na polisiw y'ale minɛ de voilà polisiw y'a minɛ a ma se k'a yɛrɛ bɔ yen fiyewu a bɛ ten n'a don o tɛ jaabi ma wallahi a tɛ dafa n tɛ n'a dafara wallahi a kɛlen kɔfɛ tile 41 i t'o dafa fana ni ma bolifɛn sɔrɔ donc chauffeur bɛ se ka taa mototigiw bɛ se ka taa mun mago bɛ mobili yɛrɛ la u bɛ se ka taa a faamuyara n ko suratu yasini وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون faamuyala voilà i b'a ta yen aya 41 ka taa bila aya 42 aya 2 la donc i bɛ nin sɛbɛn siɲɛ 41 i bɛ burusi bila a la ka to k'a ko ala sɔrɔ a ka bonya b'a la donc hakili la moto taxi yɛrɛ sɔrɔla ala k'an dɛmɛ n'a d'a ma parce que ni mɔgɔ min bɛ nin kɛ a tigilamɔgɔ mago bɛ baara la tiɲɛ yɛrɛ la a mago b'a la ka baara kɛ ayiwa ne tɛ ka titɔ sɛbɛnni bɛɛ faamu ayiwa mɔgɔ bɛ se ka demande lase quoi mɔgɔ bɛ se ka ɲininkaliw sɛbɛn fana ni ala sɔnna dɔ bɛ se ka ɲininkaliw sɛbɛn ni ala sɔnna ala k'an bɛn sababa ma donc mɔgɔ bɛ se ka don k'u ka ɲininkaliw kɛ a bɛ se k'a sɛbɛn fana baasi t'a la sisan an bɛna kuma fɛn dɔ kan tuguni min na an sɛgɛnna a nɔfɛ kosɛbɛ n'o ye an ye dalilu dɔ di
suratul waqi'a kan ana iza ja'a nasrullah an gwa maka fo ngoni Qur'an gaske sira do o kontra annafulo so wera du annafulo so do mo be se ka takake mo ya nyini kala ka ke tugula ka jaya doko ko an ko iza ja'a nasrullah doko ko yani iza ja'a nasrullah be de be sebawa ko me ba sebe do ko iza ja'a nasrullah wala doka ini gari tuye dora ta kunye ko alnale dobla ka wakia sebe shen kile ka dobla ka iza ja'a nasrullah sebe wakia aya jetila ko yela ko fla na shi fla be se ka nyabu yona ala kan be so ba be se ka takake ango mo be ni mo be gaskela parce anya fo yi gaskiya bara bete ka fo on be delu mindi ko delu wara te mintene delu chama be a chama be an yɛrɛ bolo an tɛ se ka mun bila réseau kan parce que n'i y'a bila mɔgɔw tɛna se k'a faamu bara bɛ taa tile 40 bara kaliba baara ninnu ayi n balimakɛ ayi ma dimi wallahi ma dimi ale hakili la an dimina de dimini ko dimi ayi mobilitigi tɛ a ye min fɔla ka question jaabi quoi a bɛ ka message sɛbɛn k'ale ma dimi quoi an bɛ dimi wa an ma sigi question jaabi de kama wa mais question mana na cogo min na i b'a jaabi ten de voilà question mana na cogo min na i b'a jaabi ten parce que ladabu bɛ ɲininkali la ɲininkali mago bɛ fɛn damadɔ la ladabu bɛ ɲininkali la n'i t'o dɔn i man tɛ ka ɲininkali kɛ ɲininkali ladabu fɔlɔ ye jumɛn ye ne bɛ fɛ ka mun ɲininkali kɛ filanan n b'a fɛ ka kuma jɔn de fɛ n b'a fɛ ka kuma jɔn de fɛ karisa n b'a fɛ ka kuma jɔn de fɛ n b'a fɛ ka jɔn de ɲininka mɔgɔ bɛ ɲininkali dɔ k'i den na o ka ɲi mais ɲininkali dɔ o ɲininkali kelen n'i y'a k'i fa la a b'a tɔn de kulo kɔrɔ voilà filanan ye jumɛn ye n bɛ ka ɲininkali kɛ k'a dɔn de wa ou bien n bɛ ka ɲininkali kɛ ka a lagosi o fana bɛ yen bon ni dɔnniya don ale ka question filanan b'ale ka kuma kan o b'o boyi k'a fɔ dɔnniya tɛ n bɛ ka ɲininkali kɛ pour que n bɛ se ka danaya sɔrɔ a kan wa o fana tɛ parce que n'o don e ma da fɛn fɛn la i tɛ se ka fayida ɲini o nɔgɔnni na k'a fɔ k'u ka fayida fana di o fɛn kelen kan i bɛ jɔ fɔlɔ o fɛn ka kɛ tiɲɛ ye fɔlɔ parce que e ma dɔn ni sababa don walima sababa tɛ voilà question ye nin dɔrɔn de voilà faamuyara an tun bɛ ka kuma jɔn ka lahala kan sisan suratul waqi'a mɔgɔw k'a kalan mɔgɔw k'a ta k'a lajɛ i bɛ suratul waqi'a ta na ala sɔnna inshallah u bɛna faamu sisan an sigira nin de kama an bɛ se ka min kɛ mɔgɔw ye ala kama an b'a kɛ ni ala sɔnna n'an tɛ fɛn fɛn dɔn n t'a dɔn ala ka mɔlɛya kɛ anw na o b'a to an yɛrɛ an b'a caman dɔnniya sɔrɔ parce que ne b'a dɔn dalilu bɛ yen ne kɔni tɛ nin dɔn yɛrɛ yanni ka dugu jɛ a min bɛ ci ne ma ka ne kala la a ka ca dɛ mɔgɔ bɛ fɛn fɛn dɔn a la sa bɛɛ bɛ ne wele k'a fɔ n ye karisa e ko i tɛ nin dɔn wa filɛ nin karisa e ko k'i tɛ nin dɔn wa dɔ filɛ nin walahi hali dɔ ye fayida dɔ d'e ma kɔrɔ kɛ ka kɔsa in na wala nin ko n b'a ɲini k'a bila mɔgɔw ye mɔgɔw k'a ta n ma se k'a ye quoi sinon a ko ni bana ye adamaden dɛsɛ cogo o cogo n'i y'a baara mɔgɔ ye k'a bɛ kɛ komi jinɛ de bɛ n ye jinɛ de ko wɛrɛ de donna la quoi voilà wallahi mais n bɛna ɲini k'a dalilu di mɔgɔw ma ni ala sɔnna a faamuyara suratul waqi'a ni kuranna in na aya 90 aya 6 de don aya 90 aya 6 ni kuranna in na suratul waqi'a ye aya 90 aya 6 de an ko garijɛgɛ baara sira fɛ baaraw bɛ yen nɔ an tɛ se k'olu fɔ réseau kan garijɛgɛ baara cogo bɛ yen yanni mun bɛ kɛ sagafinmanw na mun bɛ kɛ sagakanfinw na mun bɛ kɛ misiw la nin bɛɛ n'a cogoya don mɔgɔ tɛ se ka sigi k'i bɛ nin bɛɛ ɲɛfɔ réseau kan mais bɛɛ i yɛrɛ b'a dɔn n'i ye nin di karisa ma a bɛ se k'a kɛ o de kosɔn an b'o de di an bɛ dalilu min di a tɛ di k'a fɔ o de kosɔn hali mɔgɔ bɛ ne wele karisa an ye nin falen an b'a fɛ i yɛrɛ k'a kɛ an ye ne bɛ fɛn fɔlɔ min fɔ aw ye ne a tigilamɔgɔ masina ye telefɔni na karisa ne ye dalilu di i yɛrɛ ka se k'a ta de ni bana ka ne ka dalilu in ta k'a kɛ ni tugu kana wallahi bɛ wari bɔ wa n bɛ ka nin dalilu kelen de baara ye n b'a wala ɲɛna a bɛ k'i yɛrɛ ɲɛna hali wula in na n y'a fɔ dɔ ma ten
wallahi atila mo kila ka vocal team kan remercier ka ta donc ka fo ko mba fo ni dusukun ye ko ni dusukun bete voilà donc mo ka ta ka ke wallahi abise ka ala ba nya yere bulu ka tmene ka suratul waqi'a gaskiya ko la ni den gaskiya gira la ni tiga soro ke ba kan ko yere de so ni bara wallahi waqi'a yi korone gaskiya sirai wa suratul nasru fana yi korone de mesra do ka se ka de meso ibi ko ko la ka de meso la waqi'a aya kelen sibe selala ni ya sebe bismillahir rahmanir rahim iza waqa'atil waqi'atu ibi joy iba sebe iza ja'a nasrullahi wal fatuhu wa ra'aita nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaban wata shangilina ibi kla sebe laysa liwaqi'atiha kazibatun laysa liwaqi'atuha kazibatun ibi kla ka sebe iza ja'a nasrullahi wal fatuhu wa ra'aita nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaban iba seben jugula foka ta dafa na dafara iba na shiku kamara ibi je ka alam sadi mado iba te ka be alam sada do ma ibe shunde tigani na shinde ibe sundo do kar jina yinde ngani do ngun tar jina damay ni do ngunya ala kar jina diam me mako be jina fenen na fulu la nga jati na fulu digu fe ibe sun tigani na shinde no kera ni sun tigani na shinde sufe be puissant jema walma kami jema walma se jema ni sababu be seka ke nga puissant de kay na be kala ka puissant e sans fende e kala ni sana yelende famera no kera ni puissant sogo dunay walma she sogo walma kami sogo dunay o kolo ko ni shimu tora ibo ken na shina yani ni o sisi ka mugu bla yiri fla be bo de fologo falaka ani sunsun fi ladon fologo falaka sunsun fi ladon ni ma sunsun fi yani ni ma fologo falaka sɔrɔ ijila i ka jilango ku ɲini ni ye jilango ku sɔrɔ fologo falaka to yi ni ye fologo falaka fɛnɛ sɔrɔ jilango ku to yi donc n'o kɛra san i b'a o susu k'o mugu dɔɔni kɛ nasi la ka tila k'o ni kolo sisilen min b'i bolo i bɛ safinɛ kulɛri 7 ɲini i bɛ olu furamugu kɛ u la ka kolo sisilen fɛnɛ o mugu fiman k'a la ka safinɛ 7 in kɛ kolon kɔnɔ k'a susu ni tagaden an ka yira mɔgɔw la a dɔ filɛ nin ayi mɔgɔ de ti ta ye fɔlɔ dɛ ni dilanna ka bɔ i ta kɔni tɛ nin donc mɔgɔ ɲɛ b'a la voilà a kun ye mɔgɔ ka i m'a ye an ɲɛ b'a la nin y'a safinɛ dilan nin y'a dilan cogo di ka yira la dɔrɔn an bɛ dalu min d'aw ma réseau kan wallahi an yɛrɛ sigilen b'a de kan an bɛ nin de kɛ a tɛ nafa an bɛ dɔ fɔ mɔgɔw ye ka tila ka dɔ wɛrɛ kɛ kɛrɛfɛ o tɛ waaleykum salaam tila a faamuyara donc ni lahala de don waaleykum salaam ni lahala de don donc n'i y'a kɛ nin kɛcogo la tan o safinɛ min dilannen b'i bolo ni ani nasi tɔ min b'i bolo i bɛ yirimugu in de k'a la ka to ka i farikolo ko a la tile 14 safinɛ in fɛnɛ don ma ni jɛ b'i ko a la don ma ni jɛ i b'a to ten ni y'a kɛcogo de ala k'an bɛɛ sababu donc nin de y'a gatigɛ sira ye bɛɛ bɛ se ka nin kɛ an bɛɛ dama ka kan na wala se bɛ n ye o se tɛ n ye a ka ca ala fɛ n'i sara i ka somɔgɔ dɔ la o bɛ se ka nin baara ka di ma ala k'an bɛɛ sababu ma ne yɛrɛ balimamuso bɛ ka weleli kɛ n ko ta o ta ye wajibi de ye fo k'ale ta de koyi kɔni réseau m'a sɔrɔ je l'ai ka a mɛnna an nɔfɛ de quoi ka sabali sɔrɔ ka kɛ mɔgɔ dusu sumanen ye quoi ok ni ala sɔnna an bɛna jaabi dɔ bɛ ka weleli kɛ an b'o lajɛ tan salamu alaikum Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya Ustaz, amshu. Ama somɔgɔw bɛ yen nba baasi foyi tɛ n na an bɛ ala tanto Alhamdulillah.
ba awira dun alhamdulillah ta do ba ko aywa ala kana bashi kai kuma ya rab ba ala kan na ko na wala da ke amin rabbi amin rabbi amin rabbi awi min na asira la ka fada amin rabbi ina ko kuma ru pikire nere mo bi la privé ita numero bi so numéro be soro numéro se baga aha ka se baga numéro ta quoi 73 hein wala ibatiga don wala numéro be soro ibatiga don be numéro di mas ay bina numero sanfa awa me kla ka de ça ko bi seki wala kuma ne fada kuma ko mbiti la ma ta kuma ko mbiti la e bi se kan wele assalamu alaikum allo assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ne balmage so wobe wa alaikum salam basi ko de na damele e village la mo ka bana ta wa iya to mo sura to ba bole na mo plane damele ambe fade do ambe ka chokora ba de do kuma mo sura la chokora ba bole na ya ba kla o wajibe ni ro soro le wajibe de awantana na tunga tore ni da tuna kan do ko mi ta mbal ma mo so sura ya ni de ngani tala ne be to sura du ko nay ni ro dum gati anno itrawole amba damele kono mo ko tun basi fo tana wallahi ambe la tonto anga chokora ba ka kene be ka kene basi fo tula balmo be la jere ka kene basi fo tu shila ala kana basi fo ka kana wala amin rabbi ala ka kene uti amin rabbi ala ka soro ke ni soro kera ala ka barka dula amin rabbi amina ya rabbi ama ala ka ni fe soro fon be la jere amin rabbi amin rabbi ala ka ina nga bamu ka to be la jere na amin rabbi ala ka nyuru nya ka ta do ngona ala ka yafan jurumuma amin rabbi ya rabbi ala ka nya da nga kira san mamba ingani se yan so do amin rabbi se ngomi yele ngome foli blela awo foli torane do ko ma gara fama ye ne balma ga tiga soro ble ya bulle ma ka ta da okera to na ala sona awo ajara ni damele tamani duwai amma ko ba duwala damele ajara ni wallahi ajara ni mi kala kam zaji ma ni ala sona ni ala sona merci beaucoup ajara ni damele mi fo ko sebe c'est ba alhamdulillah ama ira mo la ka fo ni ya ira balo mo soy ba ayan kanu ala kama ambalma do ayan kanu ala kama donc dona kan fo be numéro bila mo o ga numéro soro ka komi mo be anno fe ama ya fay ni ga mo fe ko sebe kada ka ci waro dona sip question wara dume ke sabali ka isi gale na sika jabi aballa me Allah ko wara ko so na no mo jeli be dala no mo so bo ad abur man so to mo ka ke to mo ba no mo jeli mo nan wa ke to do be ya fa ni ke mo fe na ame ya fa ni ke mo fe anga je ka do okay mo de numéro di ame se ka numéro di mo ka numéro ta do se ka kuma fe lay ko tira so anga la inti fo fitri nga bara mbe ko yemo ko kodi o mo mbora yoro re kana anno fe siana o lu fene kana ka sekinti aka gele wala antueni dabo aw ko fe mo kama o ka se ka na basurala be se ka numéro ta 73 08 11 87 be indicatif ke Mali indicatif 73 08 11 87 ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما كثيرا
sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kaseera subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin numéro sera ka di ko comme live wuti ni ala sona question mo ma jabi live wala ba ko don wala ibe numéro sera ka di inshallah nte uga sabali ni ala sona uga to live wala la ni ala sona numéro sera ka di